ne balimaw bi an sigikun ye mun ye i y'a faamuya bala jigitugu masa n'o ye Asimi Koyita ye a bɔra ka koba dɔ kɛ tuguni an b'an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Isa Kawujimi dangatɔ danga safinɛ kunba Mali jeunesse ye ko k'a la kunu i y'a faamuya bala a ka bon hakili ma an b'an da don o fana la k'o walawala yan'an ka taa ɲɛfɛ an b'an kanubagaw fo Fofana Solomani k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Baka ka bɛɛ lajɛlen fo Zeska Mete i y'a faamuya Laso Kulubali mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo Mamadu Jawara k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi diya Ala ka minɛnko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an sɔnba kɛ Ala ye k'an sɔn k'an sɔn minɛn fa ne balimaw jigitugu masa n'o ye Asimi Koyita ye nka cɛ bɔra ka kobaw lamaga tuguni min ye Union Européenne ye i y'a faamuya b'a la u bɛ ka nkalon sugu bɛɛ da Mali la ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka Mali mankutu tiɲɛ ka bin Mali kan ka Mali lajaba jigitugu masa bɔra k'u jaabi kunu n'o ye Asimi Koyita i y'a faamuya b'a la den min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ jigitugu masa i y'a faamuya b'a la n'i ko kelen a b'a fɔ fila i kana dan bonya ma dɛ hali ni kunkolo magara kabakolo de la Asimi bɛ jɔ i ɲɛ i y'a faamuya b'a la k'a ɲakisɛ fila wɔgɛ i la i y'a faamuya b'a la ka Ala ta f'u ye Union Européenne de bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ i y'a faamuya b'a la ko Mali ye olu gɛn Ala m'a ye kira m'a ye Ala m'a ye kira m'a ye Mali ye u ka partenaire de gɛn n'o ye Faransi ye Faransi gɛnna min kɛ a komi i y'a faamuya b'a la Europe dugu tɔ bɛɛ lajɛlen ka Ala de ye Faransi ye ni Faransi ko min Europe o de bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la Faransi mana fɛn o fɛn fɔ Europe o de bɛ kɛ Europe jamana tɔ ninnu bɛ komi nusɔgɔtɔw sagaw olu bɛ Faransi kɔ ka taa ten i y'a faamuya b'a la Mali ni Faransi de tun bɛ ɲɔgɔn na Mali ye Faransi gɛn min kɛ Union Européenne ko k'olu tɛ se ka to Mali kɔnɔ tuguni u y'u ka minɛnw cɛ ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ u tagalen min kɛra ja u ma jɛ Mali kɔ parce que u ka hɛrɛ de bɛ bɔ Mali kɔnɔ u bɛ nkalonba tigɛ la Mali y'anw gɛn insécurité bɛ Mali kɔnɔ a donna ta a bɔra ta Asimi y'o jaabi kunu k'o bɛ molobaliya min na k'u ka kun ta ka bɔ Mali kan Mali ma Union Européenne gɛn i y'a faamuya b'a la Mali ye Faransi de gɛn n'aw taara aw yɛrɛ ma k'ale tɛ mɔgɔ si deli aw don aw tɛ o Mali bɛ basigi aw don aw tɛ o Mali bɛ lakana jigitugu masa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka tila u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la chefs des affaires u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ Asimi y'o fana convoqué à partir de 9h k'a kana dan tigɛ Union Européenne ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ u ka ciden min bɛ Mali kɔnɔ u ka représentant min bɛ Mali kɔnɔ Asimi y'a convoqué à partir de 9h u k'a sɔrɔ Kuluba u ka mɔgɔw bɛ nkalonbatigɛ min na u ka mɔgɔw bɛ juguya min na u ka mɔgɔw bɛ i y'a faamuya b'a la kafiridenya min na a ka kuma fɛ sinon a yɛrɛ tagatɔ don ka bɔ Mali kɔnɔ cɛya kuma man ca denkɛnin i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa depuis Ala kan d'an ma ni ɲɔgɔn président ɲuman ye cɛfarin cɛba waraba faso kunnawoloden jigitugu masa an b'i kɔfɔ lahara n'i ma tiɲɛ bila anw ta i bila n'i ma tiɲɛ bila bilahi an bɛ sa i kɔ nin de fɔra saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa wallahi Asimi c'est que a ye nin baara de kɛ sɔrɔ i y'a faamuya b'a la an ye nin kunnafoni de sɔrɔ yen bi k'a yira Union Européenne na o bɛ nkalonbatigɛ min na o bɛ juguya min na ka ɲɛsin Mali ma Mali kunkanko kuma k'u k'u da bɔ a bɛɛ la élection ka kɛ dɛ élection kana kɛ dɛ Asimi ko nin si t'o ɲɛ sira la Mali ye Mali de ye malidenw de bɛ déçu Ala bilahi tellement que Asimi ko ka di ne ye quoi i b'a fɔ ko min ka taa minɛ k'a jɛni k'a ɲimi quoi bilahi tellement que cɛ in ko ka di n ye a ka bon hakili ma ni Europe ko kelen a b'a fɔ 10 n'u ko 10 a b'a fɔ 100 nin don n'i ye kafiri bonya b'i dɔgɔya de n'i siranna kafiri ɲɛ bilahi a t'i to yen Asimi bɛ ka min kɛ o de y'a kɛ cogo ye n'u ye nkalon da na a bɛ bɔ k'u jaabi n'u ye nkalon tigɛ a bɛ bɔ k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ jigitugu masa a faw dɛsɛra min na a mɔkɛw dɛsɛra min na ale bɛ k'o kɛ Mali kɔnɔ bi ayiwa Union Européenne u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ u ka représentant min bɛ Mali kɔnɔ
a ye faamuya b'a la a ye délai de d'a ma sini bi sɔgɔmada in na 9h k'a sɔrɔ bureau la a k'a sɔrɔ Kuluba Asimi kɛrɛfɛ u ka ɲɛmɔgɔw bɛ galonbatigɛ min na u ka ɲɛmɔgɔw bɛ juguya min na u ka ɲɛmɔgɔw bɛ kalabanciya min na a ka taa ci lase u ma à partir d'aujourd'hui a ka dan nin ma u bɛ ka fɛn fɛn fɔ Mali ma à partir d'aujourd'hui a ka dan nin ma cɛya kuma man ca dɛ ni tun ye nin kɛ kunu masakɛw ye bilahi foyi tɛ bɔ a la ni tun ye nin kɛ kunu ɲɛmɔgɔ lankolon minnu tun bɛ an ka jamana kunna pa paga hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan Mali bɛ dɔgɔya Mali bɛ buruja Mali sanu bɛ suɲa i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasiw bɛ bɔ Faransi Côte d'Ivoire ka na don Mali kɔnɔ i bɛ Ala kali k'a fɔ batɛmɛsira i bɛ Ala kali k'a fɔ mɔgɔ ta tɛ jamana ye o bɛɛ banna bi an bɛ nin cɛ in labila jɔn ye an tɛ nin labila de wa an bɛ sa nin kɔ n'i ye ko kɛ hali a faw ma kɛ n'i ye ko kɛ mɔgɔ ma kɛ Mali kɔnɔ an bɛ nin labila a bɛ ka min kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ Afiriki jugu fɔlɔfɔlɔ ye kafiriw de ye Afiriki jugu fɔlɔfɔlɔ ye Europe de ye Asimi sera k'olu gɛn ka tori tɛgɛ f'u ye ka gɔn tɛgɛ f'u ye mais n ka cɛ an b'o labila Afiriki jugu fɔlɔfɔlɔ Europe de ye jihadismo kɛlɛ min bɛ yen fantanya min bɛ anw bolo tɔɔrɔ min bɛ anw kan i y'a faamuya b'a la ɲani min bɛ anw kan nin bɛɛ Europe de nɔ ye ma ye an ko k'an bɛ k'an yɛrɛ ye yan o de kɛlɛ bɛ sen na o sinon an b'u fa nin an b'u ba nin an ma bin u kan an m'u ka sanu suɲɛ an ma marifa ci u la an ko k'an bɛ k'an yɛrɛ ye de basigi ni lafiya ni hɛrɛ ka na o ko abada a mɔgɔ min sera k'olu gɛn k'u kuma sulu k'u yira diɲɛ bɛɛ la ka Afiriki sama ka b'u bolo jigitugu masa Asimi Koyita an b'o labila an t'a labila bi an t'a labila sini n'a ka di min ye k'a fɛ n'a man di ye kana k'a fɛ o y'i ka dɔrɔn ye mais i tɛ se k'a fɔ ko den ɲuman tɛ i tɛ se k'a fɔ ko fasoden ɲuman tɛ i tɛ se k'a fɔ ko a ma Mali segin a danbe kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ k'a tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan i tɛ se k'a fɔ ko Mali ko yiriwa tɛ ka n'a ye kana k'a fɔ o y'i ka dɔrɔn ye mais a ye ko kɛ Mali kɔnɔ cɛ m'a kɛ anw bɛ pasante ka sabali k'a dɛmɛ ka taa tile kelen tɛ jamana jɔ tile fila tɛ jamana jɔ san kelen tɛ jamana jɔ san fila tɛ jamana jɔ ni Asimi bɛ san 10 kɛ Mali kunna yɔrɔ o i y'a faamuya wala Mali bɛ diya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Asimi Ala ka barika don i la n t'i dɔn an ma deli ka ɲɔgɔn ye i tɛ n ka so sara i tɛ n balo foyi faso kanu de y'a lase ɲɔgɔn ma yanni Asimi ka na a y'a sɔrɔ an bɛ nin kɛlɛ la anw tun bɛ ka mun fɔ an ka impôt ka k'a kɛcogo la i y'a faamuya b'a la baara ka kɛ tiɲɛ kan an ye mɔgɔ sɔrɔ a nana a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan an ka impôt bɛ ka k'a kɛcogo la ni danga t'anw kɔ an bɛ tila ka bɔ o kɔ wa anw tɛ ɲagaɲagajali ye anw tɛ wulu ye ka don ko la bi sini ka bɔ a la non an t'o mɔgɔ ye dɛ wa ko kura dɔrɔn de ka di maliyɛn ye mɔgɔ mais cɛ nin président tɛ gɛn nin tɛ gɛn nin bɛ sa fanga la molobaliya tɛ kɛ nin président in na bilahi Asimi an b'i fɛ wa an b'i kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ma mɔgɔ ye min ko ko n tɛ Asimi fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ma mɔgɔ ye mɔgɔ min ko Asimi wa baara kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ma hadamaden yɛrɛ de ye quoi maliyɛn tɛ dɛ ne ma hadamaden de ye min tɛ Asimi fɛ ne m'a ye fɔlɔ ne ma hadamaden ye min tɛ Asimi fɛ tubabuw b'a fɛ farafinw b'a fɛ i y'a faamuya wala togolɛnw b'a fɛ ivoiriyɛnw b'a fɛ ne ma diɲɛ mɔgɔ ye min b'i jɔ k'a fɔ Asimi tɛ maa ɲɛnama ye ou baarakɛla tɛ ne m'a ye fɔlɔ quoi o b'a yira ko den ɲuman don taa ni baara ye an b'i kɔ o cɛ ma wolo Mali kɔnɔ o y'a faamuya b'a la o den ma wolo Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la min bɛ se ka i bɔ fanga la a tɛ ye baara waɲa ka ɲi a fɔra yan ko an k'an jɔ Faransi ɲɛ k'olu de ye kojugu kunyanfan ye an y'an jɔ Faransi ɲɛ a fɔra yan ko an k'an jɔ Europe ɲɛ k'olu de ye kojugu kunyanfan ye an y'an jɔ jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i bɛ taa ɲini na mɔgɔ langolo ala jugu bɔnɛma wolow de ye ko Asimi tɛ se ko Asimi k'a bila Asimi t'a bila i fa de b'a bila jigitugu masa taa ni baara ye a bɔra ka nin baaraba de kɛ Union européenne o de tun bɛ ka nkalon da Mali la ko Mali ye olu gɛn Asimi ko k'a m'u gɛn k'a ye Faransi de gɛn Union européenne tilara tuguni ka t'i sigi élection ka kɛ
Asimi ko élection be kɛ maliyɛnw de kama maliyɛnw de bɛ décision ta n'olu ko min o de bɛ kɛ u k'u dabɔ an ka élection ko la u k'u dabɔ an ka fɛn bɛɛ la anw ye hadamadenw de ye an bɛ se k'an ka jamana jɔ olu bɛ k'u ka jamana gérer cogo min na an da tɛ don a la cogo min na olu fana k'u dabɔ an ka ko la ten Asimi ye nin de fɔ suro ka tila k'u ka représentant min bɛ Mali kɔnɔ k'a convoqué bi sɔgɔmada in k'a sɔrɔ Kuluba i y'a faamuya b'a la tasa da gɔn tɛgɛ tori tɛgɛ o de bɛ taa da tɛgɛ kɔnɔ o bɛ molobalidenya min na ka ɲɛsin Afrique ma à partir d'aujourd'hui ça veut dire k'a ka dan nin ma quoi tiɲɛ nafa bɛ den ɲuman wolo la dɛ bilahi ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ waliju bange ni muso muɲuna furu kɔnɔ dondaladen a b'o wolo ni muso muɲuna furu kɔnɔ dususumaden a b'o wolo ni muso muɲuna furu kɔnɔ a bɛ den wolo den min bɛ diɲɛ bɛɛ nafa Mali tɛ dɛ Asimi bɛ ka diɲɛ bɛɛ de nafa bi Ala ka barika don Asimi woloba la ni Asimi woloba tun ma ɲa Asimi tun bɛ kɛ tori ye komi Arasiba ci ɲɔgɔn ni Asimi woloba tun ma ɲa i y'a faamuya b'a la Asimi tun bɛ kɛ tori ye komi Kawujimi ɲɔgɔn n'i y'a bila arijinɛ kɔnɔ a bɛ boli ka bɔ n'i y'a bila sanfɛ a bɛ bin ni muso ɲana barika bɛ don a den na ni muso ɲana n'i y'a den bila ko ko la a b'o ko dilan jigitugu masa an b'i fɛ au fond de mon cœur an b'i ko n'i ma ɲi an b'a fɔ n'i ka ɲi an b'a fɔ i ye baara min kɛ cɛ m'a kɛ Mali kɔnɔ anw ka lakana tun bafuyera anw ka sɔrɔsiw k'u sen siri k'u bolo siri k'u ɲɛ siri i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw tun tɛ se ka foyi kɛ don o don u bɛ sa don o don k'anw bɛ jeni i nana i y'a faamuya b'a la k'o daga wuli ka bɔ an ka sɔrɔsiw kan k'u bila condition kɔnɔ k'u bolo foni k'u ɲɛ foni k'u sen foni i y'a faamuya b'a la k'u bila condition kɔnɔ ka minɛn d'u ma ka dɔ fara u ka sara kan jamana bɛ ka se ka danbe kɔnɔ dimi tɛ ka don an na o ɲɔgɔn delila ka kɛ Mali kɔnɔ a ma kɛ yen fɔlɔ président fɛn fɛn nana u y'an ka armée ci k'an ka sɔrɔsiw faga k'a y'a faamuya la ka jamana danbe bɔ a la Asimi de bɛ ka se ka danbe kɔnɔ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ ni min ko baara banna o Mali an t'a fɔ ko Mali bɛ jɔ dɛ an b'a fɔ k'a jɔra de an t'a fɔ k'a bɛ jɔ dɛ an b'a fɔ k'a jɔra de Ala ka barika don i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw Mali jeunesse denmisɛnnin fitininw o ye baara kɛ kunu bilahi ne nimisi wasa k'an jigi fa k'an jigi sigi kunu sɔgɔma ne bɛ wuli parce que ne bɛ da joona ne bɛ wuli ɲa bɛ Soya Bayaya i y'a faamuya b'a la Kasim Tapo Rasbach u ka ca quoi Kiliman Danbele ninnu u taara conférence dɔ kɛ ko Soya Bayaya ka parti politique dɔ sigira u taara o kɛ o dimi bolo quoi fo ka ne bana mais maɲanamaden Ala jɔn ɲuman ni dusu kasira Ala bɛ bɔda dɔ k'i ye ni dusu kasira Ala b'i dusu suma Ras Balayira kunu bɛn bananen tun don Kawujimi i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle Soya Bayaya Muntaha i y'a faamuya b'a la Kiliman Danbele ninnu Rasbachi ninnu Kasim Tapo ninnu ka taa jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ faso danbe bɔ a la jɛkulu min bɛ fanga lagosi n y'a image ye a ye n dusu kasi kunu n ye video k'a kan yan n tɔɔrɔla kunu tile kuru bɛɛ kunu tile kuru bɛɛ n dusu kasilen tun don Ala ko Balayira ye hakili sigi dimi bɛna bɔ i la sisan an b'o kɔnɔna na i y'a faamuya b'a la den lankolon faso kumasuluden tori i y'a faamuya b'a la den min y'a fa bugɔ Isa Kawujimi de y'a wolofa bugɔ a wolofa ye jɔn ye Diko den min y'i jɔ ka wolofa nɛni bɛɛ ɲɛna Isa Kawujimi de y'o kɛ a ye Imam Diko nɛni bɛɛ ɲɛna Imam Diko denmuso de b'a bolo mɔgɔ min denmuso b'i bolo o tigi kɛra i fa ye Kawujimi ye Diko nɛni yan o bɛ mɔgɔ to yan a den lankolon i y'a faamuya b'a la n'a donna ko ko la hakili t'a la k'a réfléchir a bɛ pan de komi tɛnɛni o ni Soya ninnu ka conférence kɔfɛ kunu wula fɛ k'a bɛ taa dɔ sigi denmisɛnnin fitinin o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan denmisɛnnin fitinin o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan cɛbakɔrɔw tɛ dɛ denmisɛnnin fitinin dama damaw mɔgɔ 10 o tɛ tɛmɛ a kan a dɔw si tɛ tɛmɛ 112 114 115 116 u si cayalenba 120 olu de taara y'a faamuya b'a la cɛkɔrɔbaw taara sigi Isa Kawujimi Mohamed Ali Bachili faso den jugu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sa denmisɛnninw taara don u ka conférence kɛnɛ kɔnɔ
i y'a faamuya b'a la ka kuma tigɛ la k'u bali ka conférence la k'u gɛn k'u kunci k'u da fara diɲɛma bɛɛ ɲɛna ala ka barika de nin denmisɛnninw na a bɛ kɛ tan de i bɛ lagasa dɔw de sigilen ye ko i y'a faamuya b'a la ko liberté d'expression waati min na jamana bɛ gɛrɛ kɔnɔ waati min na jamana tɛ yen liberté d'expression tɛ dɛ ça veut dire an b'an da de u ka tagama an kan denmisɛnninw ye min kɛ a ɲɛna a diyara ne ye a bonyana ne ma n'o ye nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ a ye t'u minɛ k'u fan ci hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile pa paga tɛ bɔ a la population de y'a kɛ fanga m'a kɛ dɛ population de y'a kɛ population mana fɛn fɛn kɛ ala de y'o kɛ pa paga tɛ bɔ a la an b'a ɲini nin jeunesse fɛ i y'a faamuya b'a la hali bi u jɔlen ka to faso kumasuluden minnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ se ka ko dilan mɔgɔ min fana bɛ se ka ko dilan u b'olu senkɔrɔlaw ɲagasa n'a y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la a ye taa don u kan i y'a faamuya b'a la ni mana bɛrɛ ye a ye min kɛ kunun a ye baaraba kɛ kun dɛ mɛ aw tun kan ka taa ni mana bɛrɛ de ye mana bɛrɛ k'aw ji min n'a ɲakilibaden k'a bɛɛ ci ka bɔ a la aw tun kan ka taa ni mana bɛrɛ de ye ka mana bɛrɛ k'o bila aw pɔsi kɔnɔ ani kabakuru misɛnnin bɛlɛ misɛnninw k'o caman bila aw ka saki kɔnɔ aw donnen mankan wulilen aw b'a sama de i y'a faamuya b'a mana bɛrɛ k'a sama k'a bila ka taa k'u bɛɛ wuluden tigɛ ninnu ye anw tɔɲɔ jɔn de bɛ ninnu na n'a ma faso mara jɔn de bɛ ninnu na ni mali ma deli ka d'u ma mali d'o bɛɛ ma Bathily tun ye ministre de la justice ye a ye jɔn minɛ k'a don kaso la personne Bathily tun ye ministre de la justice ye an ka sɔrɔsiw y'u yɛrɛ faga ka jadisi ɲɛmɔgɔ minnu minɛ k'o di Bathily ma u bilala Bathily de tile la Bathily de y'u bila fantanw ka du Bathily de y'a ciya il était ministre de domaine i bɛ nin cɛkɔrɔba lagasa dati bannen ninnu ala jugu olu le sigilen ko Asimi Tise Asimi ka tile kelen min kɛ aw si mun bɛ bɛn aw ma se k'a kɛ a denlankolon de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan mali denmisɛnninw ye min kɛ kunun a y'a kɛ hali sinikɛnɛ pa paga tɛ bɔ a la mali denmisɛnninw ye min kɛ kunun a y'a kɛ hali i y'a faamuya b'a la n'a aw man'u ye yɔrɔ a ye t'u ka ɲɔgɔn ye tiɲɛ aw mana ninnu ye yɔrɔ n'u ye ɲɔgɔn dalajɛ a ye don kan k'u goloba ka bɔ yen pa paga tɛ bɔ a la pa paga tɛ bɔ a la Isa Kawjim danga safinɛ kunba mɔgɔlankolon 4 vice-présidents de CNT hali ne ye nin bila jinɛ kɔnɔ a bɛ bɔ parce que dangaden don danga de b'a kɔ dangaden don danga de b'a kɔ kasanke feere la pɛrɛkali feere la o ka taa a yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ a dɔnniya t'a la a hakili t'a la ko parce que k'a dabara ka bon i donna o kɔnɔ i bolila ka bɔ ne ma ɲɔgɔn dangaden ye o a faso tun kan ka jɔ k'i to CNT de kɔnɔ n bɛ mali fɛ o baara tun kan ka kɛ k'i to CNT de kɔnɔ e danga safinɛ kunba i ma se k'o ɲa i gɛnna ka bɔ yen ko e bɛ t'i sigi karo de kɔnɔ Asimi k'a bila Asimi t'a bila dɛ a bɛ boli ka taa lahara de Asimi t'a bila dɛ a bɛ sa de a denmisɛnninw ye min kɛ kunu Kawjim na a diyara ne ye a bonya ne ma ayiwa pa paga tɛ bɔ a la hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan hali sini n'a ko k'a bɛ taa sigi ka faso lagosi a ye bɔ o kama k'u kunci k'u da fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile waati min na faso bɛ gɛrɛ kɔnɔ faransi bɛ ka bin an kan jadisiw bɛ k'an faga sedaw bɛ ka bin an kan nin kuma si tɛ bɔ u da kɔnɔ ko Asimi ka bila e fa de y'a sigi ye n'a b'a bila e de ta ye mali ye n'a b'a bila a b'e de ka baara la e kelen de ye maliyɛn ya denmisɛnninw aw ye min kɛ a diyara ne a bonya ne ma ni ne tun b'aw dɔn aw kelen kelenna fɛn fɛn taara nin ko la n tun bɛ 1 million de di aw ma ni ne tun b'aw dɔn n tun b'aw bɛɛ ka numéro cɛ ka bila an ka groupe kɔnɔ aw ye baara min kɛ hali aw faw ma kɛ cɛbakɔrɔbaw sigilen bɛ mali kɔnɔ ekranw kɔfɛ su ni tile téléphone vidéo kɛla da baarabadenya la o tɛ se ka ci ka ci o denw de filɛ nin ka wuli Isa Kawjim Bathily Rasbachi ninnu k'u gɛn ka b'u ka conférence kɛnɛ kan Kawjim ye fenêtre de ta k'i cun Bathily u ko k'a bɛ kogo ta a taara bin a kɔnɔ baara kan fo i y'a faamuya b'a la fo k'a fɔnɔ Rasbachi depuis o sɔmina sentɛgɛ a ɲɔgɔn sabu k'a ɲɔgɔn jitɔ den ma wolo Rasbachi depuis denmisɛnninw ye mankan daminɛ dɔrɔn paf a fɔlɔ de bolila Rasbachi a fɔlɔ
a bolila ka Bathily to a bolila ka Kawujimi to a bolila k'o bɛɛ to yen ya cɛ nin denmisɛnninw ye baara kɛ kunu de aw sara bɛ Ala bolo baara ɲɛna fo k'a fɔ k'a ɲɛna an bɛ image yira aw la denmisɛnninw donnen sali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la u bɛ mankan ci la dɔrɔn Arasbach fɔlɔ de bolila Arasbach fɔlɔ o de bolila nin den lagasa ninnu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ko Asimi k'a bila élection ka kɛ élection ka kɛ jama bɛ fa kɔ mɔgɔ bɛ e fa fɛ wa mɔgɔ ka sira bɛ aw la wa min ko jigilatigɛ don denmisɛn ninnu a ye min k'a ɲɛna dɛ ayiwa pa paga tɛ bɔ a la cɛ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ aw minɛ mɔgɔ si t'aw minɛ jara bɛɛ ye ko liberté d'expression min kɛra Kawujimi na ma bɛn Kawujimi bɛ ka t'i sigi ka faso nɛni o ka ɲi jadisiw bɛ an faga o da tɛ don o la an bɛ baarabaw kɛ o tɛ fɔ faso bɛ ka segin a danbe kɔnɔ foyi fo ka to ka faso nɛni o ka ɲi wa ko liberté d'expression denmisɛn ninnu o tun kan ka taa ni mana bɛrɛ de bilahi k'a sama fɔ a dan k'a bila ka taa don i y'a faamuya b'a la fo Kawujimi ɲakili baden in kɔnɔ ye o de tun y'a kɛ cogo ye k'a kɛ handicapé total ye pa paga tɛ bɔ a la jamana kɔnɔdenw mana taa ko min kɛ a bɛ komi Ala y'a kɛ pa paga tɛ bɔ a la o de la ni ne ye mɔgɔ ye Asimi u minɛ Asimi man k'u minɛ o jeunesse wulila cogo min na kunun o de y'a kɛ cogo ye Arasbach ninnu Asimi k'u minɛ u y'an tɔɲɔ tout Mali jeunesse t'u mɔriya denmisɛn ninnu taara min kɛ o de y'a kɛ cogo ye Asimi Arasbach y'an tɔɔrɔ Kawujimi y'an tɔɔrɔ kunun Asimi ma taa dɛ Asimi ma mɔgɔ minɛ mais o y'a bila de conférence ma kɛ u ka kuma ma kɛ u ka ɲɔgɔn ye ma kɛ pa paga denmisɛnninw y'u bali a la bilahi denmisɛnnin fitinin o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan u y'u bali u ka baara la mais nin de y'a kɛ cogo ye Asimi tɛ se k'a da don ko bɛɛ la a tɛ se ka ni Asimi ko k'a b'a kɛ cogo dɔ la i b'a ye diɲɛmaw bɛ na bin a kan denmisɛnninw ye min kɛ kunun diɲɛma sabu kɛ fɛn tɛ dɛ jɔladulen mɔgɔw tɛ dɛ hali mɛlɛkɛw tɛ pa paga bɔ a la pa paga min kɛra kunun pa paga i bɛ taa jɔn minɛ i bɛ taa jɔn de minɛ personne jamana kɔnɔdenw de y'a kɛ a n'a y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ a cɛkɔrɔba lagasa ninnu kusi donna ninnu a y'a faamuya b'a la kafiri ninnu mɔgɔ lankolon ninnu i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu t'u kumakan bonya n'u tɛ miiri n'u tɛ Ala dɔn barika t'u la olu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ko b'an ka sanu kɛ zira ye Ala tɛ sɔn n'a ye ninnu yɛrɛ yɔrɔ a y'u k'u tigɛ pa paga tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an ka lajɛ dabaraba min bɛ t'i sigi arajo la don o don Asimi sira jugu dan ye élection ka kɛ denmisɛnnin fitiniw a den filaw Arasbach denmisɛnninw ye mankan daminɛ dɔrɔn mɔgɔ fɔlɔ min bolila Arasbach don ni da baara tɛ barika t'a la ale de tun kan ka ye sali kɔnɔ Bathily tun bɛ yen olu ma boli Kawujimi o bolila mais an ka image in lajɛ fɔlɔ bilahi Arasa kɔni c'est pas la peine a y'a lajɛ a filɛ aw ɲɛ b'a bolitɔ la an ɲɛ b'a n b'a lasegin n b'a lasegin a y'a lajɛ Arasa bɛ boli sisan n b'a bila ka taa ɲɛfɛ Très bien. Nko ye bugɔli da Kawujimi kan bilahi o ye bugɔli da Kawujimi kan garankɛ ma min da bagolo kan Bathily n'a kɔnɔdagaba o ye bugɔli da nin cɛkɔrɔba ninnu kan garankɛ ma min da bagolo kan denmisɛnnin fitinin bi ne yɛrɛ ta cɛ Asimi kan ka ninnu ɲini k'u bila sɔrɔdasiya la ko Asimi kan ka nin denmisɛn ninnu ɲini k'u bila sɔrɔdasiya la bilahi o ye ko da cɛkɔrɔba ninnu kan hali n'a fɔra ko y'a faamuya b'a la ko Asimi ka conférence bɛ o tɛ taa hali n'a fɔra ko Asimi y'o invité bi ko a bɛ baara d'u ma o tɛ taa yen tellement que denmisɛn ninnu y'u ko lamaga bilahi hali ni Asimi ko k'u bɛɛ kan na bi ko a bɛ baara d'u ma bilahi o tɛ taa nin d'a kɛ cogo ye mais Asimi y'u minɛ dɛ Asimi y'u bali ka tagama dɛ Asimi duralen tɛ nin na denmisɛnninw ye min kɛ o de y'a kɛ cogo ye n'a ye ninnu ye yɔrɔ
a ye taa don ka nin cogo la k'u bali u ka baara la k'u ku tigɛ pa paga tɛ bɔ a la nin d'a kɛ cogo ye Arasibati da barabaden o fɔlɔ de bolila depuis a y'a dɔn k'a fɔ mankan bɛna wuli dɔrɔn paf i y'a faamuya b'a la a y'a ku don tasuma la Bacili o ko k'a bɛ bɔ fenêtre fɛ o binna Isa Kawujimi o bolila o muso de taara a lajɔ Isa Kawujimi a bolila Kawujimi muso de bolila i y'a faamuya b'a la ka taa jɔ a ɲɛ kɔnɔ k'a ka segin ka don sali kɔnɔ mais ko barika t'o la Ala ni ça veut dire Ala ni haramudun ani juguya bila u bɛɛ barika de bannen don u tun ka ca ni denmisɛn ninnu ye u ka kɔrɔ ni denmisɛn ninnu ye u ka bon ni denmisɛn ninnu ye mais denmisɛnninw de filɛ nin ye ka taa ninnu bali denmisɛnnin a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan hali u si yɛrɛ cayalen tɛ tɛmɛ san 15 san 16 kan olu de filɛ nin ye ka cɛkɔrɔbaw ka kuma tigɛ o la k'u gɛn ka bɔ yen n'i y'a bɛ whatsapp groupe dɔw la liberté tɛ Mali kɔnɔ nin man ka kɛ Mali kɔnɔ ninnu kan ka minɛ yɛrɛ de k'u don kaso la denmisɛn ninnu ye min kɛ o y'a la dɔgɔmani de ye ninnu kan ka minɛ de k'u don kaso la k'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la Ala jugu don jamana cilaw don u bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka baara la an bɛ nin fɔ biya denmisɛn ninnu tun kan k'u kun ci k'u da fara ko n'i ye nin fɔ ko liberté tɛ dɛ an b'u don arijinɛ de kɔnɔ danga den damaw faralen ɲɔgɔn kan kafiri mɔgɔ lankolon u ma place sɔrɔ Asimi k'a bila ni place tun d'u ma o t'a fɔ ko Asimi k'a bila Amadu Koyita Keyita tun bɛ panpan na kunu e y'a ye nin conférence la Soya Baya y'a ka fɛ e ye Amadu ye yen nɔ Asimi kana mɔgɔ si ta wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Ibu si ta Amara Sila ta Segu Tunkara ta Ras Balayira ta Jɛnɛ Sogodogo ta Jason ta fɛn fɛn bɛ kule la u to yen o tɛ se ka ci ka ci u dan ye kule de n'u sɛgɛnna u b'u makun i ye Amadu Koyita ta ma bɛn o de la Kawujimi ninnu bɛ panpan na depuis Amadu Koyita ninnu taara o de la Kawujimi ninnu bɛ panpan na kan'u ta wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ an ka Isa Kawujimi lajɛ tellement que denmisɛnninw ye bugɔli d'a kan a ko k'a bɛ boli de muso ko a bɔra segin ka don sali kɔnɔ muso y'a lasegin a ye image lajɛ a bɛ boli sisan muso bɛ t'i jɔ a ɲɛ sisan a y'a lajɛ i m'a ye a muso y'a lasegin k'a bɛ don de muso de filɛ nin ye Kawujimi ko k'a bɛ boli ka taa muso ko abada Kawujimi ko k'a bɛ boli ka taa Diko denmuso min furulen d'a ma i b'a dɔn Kawujimi bɛ yɔrɔ o muso bɛ yen Kawujimi ko k'a bɛ boli sentɛgɛ k'a bɛ taa ka muso n'a denw to muso bolila ka taa jɔ a ɲɛ ko segin ka don sali kɔnɔ nin tɛ cɛya ye i bɛ sa ye Kawujimi seginna ka don sali kɔnɔ jugu sago denw faralen ɲɔgɔn kan ko Asimi k'a bila nin denmisɛnnin ninnu sera ka taa u ko tigɛ aw de bɛna jɔ ko mais ko a ka bon hakili ma quoi bilahi ni ne bɛ nin denmisɛnnin ninnu dɔn quoi denmisɛnnin kelen o kelen 1 million b'a di u bɛɛ ma a denmisɛnnin kelen o kelen 1 million ka courage don o la ça veut dire que u mana nin cɛkɔrɔba lagasa ninnu sigilen yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛ taa janfa siri Mali kan k'u bɛ Mali dɔgɔya u k'u kun ci k'u da fara hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile paga tɛ wuli ka bɔ a la hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan bilahi ni ne bɛ nin denmisɛnnin ninnu yɔrɔ dɔn bilahi n b'a bɛɛ wele 1 million par personne 1 million o ye baara min kɛ i y'a faamuya bala non hali Asimi yɛrɛ ma nin baara kɛ ɲinan san denmisɛnnin ninnu ye baara min kɛ hali Asimi yɛrɛ ma kɛ fo ka mɔgɔ lafiya wa jara maliden ɲuman bɛɛ ye denmisɛnnin ninnu ye koda Kawujimi kan ka koda Bacili kan ka Arasibati gɛn sen tɛgɛ ni mais maliyɛn bɛɛ sunɔgɔra de bilahi ne yɛrɛ sunɔgɔra y'a faamuya bala fo ka n daji bɔ tellement que lafiyalen don quoi tellement que n sewara quoi Kawujimi Idrisi taara Kawujimi ɲininka k'ale kɔni bɛ min fɛ ko an ka transition dɛmɛ i ma fɔlɔ o la o wa ale bɛ sira fɛn fɛn ye k'u tɛgɛ don a bɛ sira fɛn fɛn ye dɔgɔyama don i b'a ye a tɛ bɔ tuguni i bɛ Kawujimi ye a tɛ bɔ tuguni o de la ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Bubula a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a ci Bubula ma Bubula ko ka di ne kojugu Bubula ye n fa de mɔgɔ ɲɛnama don Bubula i sen bɔ ninnu senna danga de b'o kɔ Bubula i sen bɔ ninnu senna danga de b'o kɔ kunu bugɔli min dara u kan n'a tun ye e sɔrɔ e cɛkɔrɔba de e tɛ se ka kogo ta Bacili ninnu n'u ka ko bɔ olu sera ka kogo ta comment ça s'appelle Kawujimi bɔra fenêtre fɛ Arasibati o ye da kari ka boli
mais ni e tun bɛ yen nɔ e ye cɛkɔrɔba de e tɛ se ka boli o kana t'i bana i sen bɔ ninnu sen na i y'a faamuya bala danga de bɛ ninnu kɔ ninnu ye danga tɔw de ye ninnu ye kaara tɔw de ye ninnu jolima ka go i y'a faamuya bala hali n'i ye ninnu bila arijinɛ kɔnɔ o bɛ boli ka bɔ danga de b'u kɔ tonton bubula i sen bɔ ninnu sen na ala kaba kira kama n'o y'i wele ko conférence b'u bolo n'o y'i wele k'u bɛna jɛkulu sigi a fɔ ko rendez-vous b'i fɛ médecin fɛ i ka médecin ye rendez-vous d'i ma i bɛ t'i ka médecin fɛ walima i k'a fɔ ko i bɛna taa dugu la walima i k'a fɔ ko i y'a faamuya bala ci dɔ b'i bolo quoi tonton bubula a kɛ ala kama i k'i sen bɔ ninnu sen na i ko ka di n ye n b'i fɛ i y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman de ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ ninnu bolo n'u ye ci bila i ma a fɔ ko ci dɔ bɛ n bolo n ka médecin fɛ walima i k'a fɔ n kan ka taa fɛn dɔ san suguba la walima n kan ka voyager ka taa segu fɛn dɔ sɔrɔ i k'a fɔ komi M5 tun bɛ bɔ waati min na M5 ka bɔli fɛn fɛn tun bɛ kɛ Diko tun bɛ ci bila Serifu Madani Hayidara ma Hayidara Fima ma Diko tun bɛ ci bila ma Hayidara M5 bɛna bɔ bi an bɛna ɲɔgɔn ye bi Hayidara tile kelen ma taa o parce que ani buwa ka di a bɛ ka buwa ka wari minɛ a Diko mana ci bila Hayidara ma a b'a fɔ bɔn bi n bɛna taa Senegali n ye n ka billet tigɛ bi n tagatɔ de Senegali Hayidara ye nin ko sugu ninnu kɛ fo ka M5 ka kɛlɛ ban bubula i kan ka o de kɛ soya la i ni soya ka surun i terikɛ don i balima don i jɛɲɔgɔn don mais n'i tɛ se k'a fɔ a ma ayi ni nin ko sugu ninnu b'u bolo soya ni Kawuji ni Arasibati ninnu olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni nin ko sugu ninnu b'u bolo n'o y'i invité a fɔ ko ci dɔ bɛ n bolo n degunnen don a bɛna voyager n bɛna taa nin Hayidara ye nin de kɛ Diko ninnu na o Hayidara parce que bubula bɛ ka transition dɛmɛ a yɛrɛ ka kuma Asimi taa n'a ye a mɔgɔ minnu bɛna Asimi dɔgɔya Asimi a bila ko Asimi k'a bila ka sɔrɔ a bila waati ma se o kɛnɛ sugu ninnu ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba i man ka y'o kɛnɛ sugu ninnu kan i y'a faamuya bala a komi i teriw don i jɛɲɔgɔnw don a ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se k'a f'u ma ko ayi mais la prochaine siɲɛ wɛrɛ n'o b'i wele a fɔ ko rendez-vous b'i wele i ka médecin fɛ ɲindimi bɛ n na walima sendimi bɛ n na walima kɔdimi bɛ n na wala hali bɛ se ka video yɛrɛ kɛ ka bereni ta k'i cun k'a yir'u la k'a fɔ bi n fari man di n na n bɛ taa mais kana ye ninnu ka kɛnɛ kan bɛɛ gosi min dar'u kan kunu n'a tun y'i sɔrɔ cɛkɔrɔba a tun bɛ gɛlɛya dɛ bɛɛ gosi min dara ninnu ka kunu tonton bubula n'a tun y'i sɔrɔ yen nɔ a tun bɛ juguya dɛ i sen bɔ ninnu sen na danga de b'u kɔ u ma da taaɲɛ kama u ma da hɛrɛ kama i sen bɔ ninnu sen na bilahi ni min sen bɔ ninnu sen na malo b'a kɔfɛ n ka cɛkɔrɔba ɲuman i sen bɔ ninnu sen na tonton bubula sinon malo b'a kɔfɛ danga de bɛ ninnu kɔ ninnu ye dangadenw de i sen b'u sen na mali ko tɛ i bɛ na ni kuranɛ in bɛ n tɛgɛ da kan walahi suma walahi bilahi talahi mali ko tɛ i sen bɔ ninnu sen na bubula bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma i bɛ na ni kuranɛ in bɛ n tɛgɛ da kan soya bayaya i y'a faamuya bala rasbat bacili kawjim i y'a faamuya bala kasum tapo ni mali ko don ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma mali ko tɛ dɛ an ka impôt bɛ dun cogo min na parce que o degen b'o de la o tɛ baara kɛ ni mali ko tun ne filɛ kole la mɔgɔ de bɛ n sara don o don sabu kɛ Asimi bɛ sira ɲuman kan ne bɛ ka Asimi dɛmɛ mɔgɔ de bɛ ne sara ne de ta ye mali ko ye ninnu ta tɛ mali ko ye dɛ tonton bubula tonton bubula fana ta ye mali ko de i sen bɔ ninnu sen na i ka Asimi dɛmɛ i yɛrɛ ka kuma Asimi taa n'a ye baara tacogo ka ɲi sɔrɔdasiw bɛ condition kɔnɔ fantanw bɛ ka dɛmɛ to Asimi ka côté la mais n'i yɛrɛ Asimi ka côté la ka tila ka taa ye ninnu ka côté la bon mɔgɔw bɛ na i kɛ ɲuguntan fɛn ye quoi ka sɔrɔ i ka laɲini t'o ye balimaya de bɛ i ni soya ninnu cɛ sendiya de bɛ i ni soya ninnu cɛ depuis ni mali ko tɛ i ni soya ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn i n'u faw ni baw bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna mais mɔgɔw t'a faamuya n'o y'i wele dɔrɔn a fɔ ko kɔnɔdimi bɛ n na walima i k'a fɔ ko sendimi bɛ n na walima i k'a fɔ ɲindimi bɛ n na walima i k'a fɔ rendez-vous bɛ n bolo walima i k'a fɔ n tagatɔ de Senegal i ka fɛn dɔ sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn o b'i to ye o Hayidara ye nin de kɛ Diko ninnu na ni Diko ninnu y'a wele dɔrɔn n bɛ ka taa Senegal n ye billet tigɛ bi n tagatɔ don a Diko b'a fɔ ala ka se ni ɲuman ye M5 kɛlɛ bɛɛ banna a y'a faamuya ka fɛn bɛɛ Hayidara ma buwa nɛni a ma marche kɛ a ma foyi kɛ ani Diko ninnu fana ma bila ɲɔgɔn na Hayidara y'o kɛ dɛ ani Diko ma se ɲɔgɔn ma ani i y'a faamuya la buwa ma se ɲɔgɔn ma a kɔni y'a ka stratégie kɛ i y'a faamuya la ka bɔ nin côté fila bɛɛ la bubula kan k'o de kɛ bi tonton bubula i kan k'o de kɛ bi i y'a faamu i sen bɔ ninnu sen na dɛ sinon kunu denmisɛn ninnu donna salle kɔnɔ cogo min na sɛsi tun bɛ ka fili cogo min na cɛkɔrɔba
ni tun bɛ yen nɔ bɔn o bɛna taa an ka cɛkɔrɔba bana fo o ye Bathily ninnu bɛɛ ka duloki fara ye Kawujim ninnu i y'a faamuya wala o ni vitesse de bɔra da dɔ in fɛ Rasbati depuis mankan wulila Bathily kɔni mais c'est ça nkalon ko ye malo de don o don aw de bɛ ka malo aw muso n'a denw ɲɛna M5 denmisɛnninw ye Kawujim bugɔ fo k'a ka duloki fara tellement que cɛ joli ma ka go a mana don ko o ko de la a tɛ hɛrɛ sɔrɔ o la a mana don ko o ko de la barika t'o ko la a bɛ taa k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko Asimi ka bila aw de ye Asimi sigi ye Asimi b'aw de ka baara la mɔgɔ dama dama ka wuli Bamakɔ kɔnɔ o tɛ kɛ Mali da ye Bamakɔ de cɛ bɛ ka Mali bɛɛ dusu suma bi ka Mali bɛɛ segin a danbe kɔnɔ mɔgɔ dama dama ka bɔ Bamakɔ a k'a bila dɛ M5 bɔra cogo min na an bɛ bɔ ten cɛ o cɛ mana bɔ bilahi an bɛ bɛɛ gosi da i kan ne bɛ fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan de k'u bɛ taa boulevard la Suwaya m'a fɔ k'u bɛna bɔ wa Suwaya ko k'u bɛna bɔ k'u bɛ taa boulevard la Ala k'o kɛ n'a t'aw kɔnɔ Ala ka jigin aw kɔnɔ o don bilahi dɔ bɛ taa k'i ka samara sen kelen to bilahi dɔ bɛ taa k'i ka VUD to dɔ bɛ taa k'i ka kulusi to o don an bɛ k'aw kɔnɔ de a ye fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ bɔ nin fanga kama bilahi fo k'aw sa a t'a sen fila jama min bɛ nin fanga in kɔ dawula min bɛ nin fanga in na sanga min bɛ nin fanga in na jolimandiya min bɛ nin fanga in na bilahi n'aw bɔra denmisɛn minnu taara Kawujim ninnu gosi o bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bagolo kan Ala ka barika don nin denmisɛnninw na jusqu'à maintenant ne kɔni lafiyalen dɔ bi depuis sɔrɔ ma dumuni kɛ bi fana tɛ dumuni kɛ denmisɛn ninnu y'an dusu suma ka Kawujim ku tigɛ ka Bathily gosi ka Rasbati gɛn sen tɛgɛ o ma sɔrɔ nka cɛ ko an bɛ ka video tɔw ɲini ka na video tɔw bɛ ka na video tɔw bɛ ka na c'est bien Asimi kanu minɛ Asimi kanu don kaso la foyi Ala bɛ sanfɛ denmisɛnninw bɛ Mali kɔnɔ cɛw don dusu b'u la nin denmisɛn ninnu filɛ Asimi t'u dɔn i y'a faamuya bala Modibo Konɛ t'u dɔn ne yɛrɛ tɛ nin denmisɛn ninnu dɔn an t'a dɔn u bɔra yɔrɔ la mais Asimi kanu de b'u dusukun na Asimi bɛ baara min na u ɲɛ b'o de la u faw bɛ ka kisi kɔrɔn fɛ nin denmisɛn minnu bɔra bilahi i b'a sɔrɔ a caman baw bɛ moti u faw bɛ moti tɔɔrɔ tun b'u kan dusukasi tun b'u kan lafiya bɛ yen bi olu kana mɔgɔw ye Bamakɔ ko a donna ta olu bɛ t'i kun cɛ ninnu tɛ sira foyi ɲɛ o n ka cɛ ninnu b'u ka sigarɛtini min dɔrɔn n ka cɛ hali n'u ye tasuma u bɛ don a kɔnɔ i y'a faamuya ka taa bɛɛ foyi tɛ bɔ ninnu filɛ nin ka taa aw ka marché n'aw ka fɛnw bali ka taa n'u sen fila ye jɔn bɛ se ka taa ninnu minɛ ninnu filɛ nin ka taa gɛn ka vitres ci ka fɛn bɛɛ kɛ jɔn de bɛ taa ninnu minɛ n'i y'a mɛn k'u bɛ t'u minɛ u b'u dɔn de Modibo Konɛ kana dan RSAEMA ma dɛ a tɛ ninnu ye yɛrɛ ninnu filɛ nin k'u ka pɛn kɛ u bɛ don sugu ba la u bɛ taa arayida ni fɛnw na n ka cɛ ka taa n'u sen fila ye paga tɛ bɔ a la nin de ka ɲi a ye to ka nin kɛ an ma n'u ye yɔrɔ la a y'u gɛn nafigiw don an ma n'u ye yɔrɔ la a y'u gɛn jamana cilaw don an mana ninnu ye yɔrɔ la ko i y'a faamuya bala ko Asimi k'a bila a y'u ku tigɛ fasoden juguw don o tɛ Ala don o tɛ kira don ninnu fɛn fɛn Kawujim tun bɛ CNT kɔnɔ dangaden u y'a gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ hali ni ye nin bila jinɛ kɔnɔ a bɛ bɔ danga de b'a kɔ danga safinɛ kunba don u y'a agressé dɛ u m'a agressé o tun kan k'a faga de ɲa bɛ Idrisi Konipɔ fana taara Kawujim ɲininka u y'a agressé dɛ nin man ka kɛ Mali kɔnɔ dɛ liberté d'expression dɛ o tun kan k'a ju tigɛ de denmisɛn ninnu tun kan ka taa ni bere de i y'a faamuya bala k'a gosi fo k'a kɛ handicapé ye lagasaden waati min na an faso bɛ guerre kɔnɔ i bɛ lagasaden dɔw de sigilen Mali kɔnɔ Faransi parfum ka ɲi dɛ j'aime Paris Faransi ka ɲi dɛ Hamburger ka ɲi dɛ i y'a faamuya wala Sɛnwarama ka ɲi dɛ nin ka ɲi waati min na i ni jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na ka taa faso lagosi bilahi denmisɛnninw a tun kan k'a minɛ de i y'a faamuya wala ka kulusi bɔ a la ka duloki bɔ a la k'a n'a kɔkili gɛn fo suguba la a tun kan k'o de kɛ bilahi ka taa Kawujim kelen minɛ ka duloki bɔ a la i y'a faamuya bala k'a ka kulusi bɔ a la silipu min b'a la k'o bɔ a la ka gaɲɛ t'a kama i y'a faamuya bala k'a gɛn fo suguba la a bolitɔ i y'a faamuya bala fo a ka jarakɛba b'a fɔ tam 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 fo a ka jarakɛba bɛ mankan bɔ a bolitɔ bilahi aw tun kan k'o de kɛ quoi k'a gɛn a bolitɔ fo a ka jarakɛba bɛ tɛgɛrɛ fɔ fo jarakɛba ka tɛgɛrɛ ka mankan ka bɔ fɛn na ye video la a tun kan k'o de kɛ o ka désavouer i y'a faamuya bala ka bere ni gaɲɛ t'a kama i y'a faamuya a bolitɔla jarakɛba bɛ dɔn na a bɛ mankan na a bɛ tɛgɛrɛ fɔ la k'o bɛɛ filmer n'o tun kɛra lagasaden tun tɛ n'i sigi tuguni ko Asimi k'a bila faso kumasuluden baso kumasuluden batara den k'i kɛ 4e vice président ye
i tun kan ka Mali jɔ yen de, i tun kan ka kɛlɛ kɛ yen de, i tun kan ka décision ta yen de. Lagasa Tori n'i y'a bila sanfɛ a bɛ bin. N'a ye ninnu ye kɛnɛma a y'u gosi foyi tɛ bɔ a la. Mɔgɔ minnu b'a la ko liberté d'expression a bɛɛ n'Afrique den. Faso bɛ nɛni u tɛ fɛn fɔ o la o. Faso bɛ dɔgɔya u tɛ fɛn fɔ o la parce que u bɛɛ de ye ko kɛlɛ jɛgɛw ye. U bɛɛ de ye kelen ye. Ni fanga in ka hɛrɛ tɛ bɔ ninnu da kɔnɔ, u ka baara ɲuman tɛ fɔ. Hali ni jamana wɛrɛ de ye anw nɛni u tɛ fɔ. Anw de bɛ lagosi, fanga de bɛ dɔgɔya don o don. A y'u bɛɛ ku tigɛ, pa paga. Hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. An bɛ tila ka video kɛ ka denmisɛnninw soutenir. Kaso tɛ dɛ. A y'an bila fo sosɔn la, an bɛ denmisɛnninw tun man k'aw bugɔ dɛ, o tun kan k'aw kun ci de. Denmisɛnninw tun man ka kuma tigɛ aw la dɛ. Bilahi o tun kan k'aw bɛɛ kɛ handicapé ye, k'aw bɛɛ bugɔ, ka dɔw kɛ ɲɛ kelen ye, ka dɔw kɛ sen kelen ye, ka dɔw kɛ bubara fan kelen ye. I y'a faamuya, ka dɔw kɔnɔ fara bilahi o tun kan k'o de k'aw la. K'a feere ninnu. Banajugu fura ye fura jugu ye. Denmisɛn ninnu k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, Ala ka barika don aw la, Ala ka si ni kɛnɛya di aw ma, Ala ka baarako nɔgɔya. Ala, komi caméra fɛnw tun tɛ quoi, so ni denmisɛn ninnu, bilahi ni ne tun bɛ ninnu dɔn quoi, an tun bɛ ninnu ta sɔrɔdasiya la, i y'a faamuya b'a la ka médaille di ninnu ma, i y'a faamuya b'a la ka ninnu bila jɔyɔrɔbaw la, ka ninnu kɛ sanu, cɛ, ni Asimi ninnu denmisɛn ninnu ta sɔrɔdasiya la, ninnu bɛ dimi bɔ an na bilahi. Ninnu, denmisɛnnin 15 ɲɔgɔn. Ka taa cɛkɔrɔba san 60 san 80 ka t'olu bali kuma la. Ni cɛ fa ni denmisɛn ninnu bɛ se ko la dɛ. Ninnu bɛ se ko la dɛ. Asimi komi e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ninnu mɛn n'an ye ninnu dɔn ne kɔni bɛ n bɛ ka radar bila Bamakɔ quoi ka ninnu ɲini quoi. An bɛ sɔrɔ ka groupe dɔ sigi ne yɛrɛ ni ninnu bɛ don WhatsApp groupe kɔnɔ an b'an ka business kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u bɛna bɔ dɔrɔn paf an b'u bila ka taa yen. Ala ka barika don aw la. Ala kan'aw jugu ntanya mais Ala kan'aw jugu sala. Billahi a ye maliyɛn den bɛɛ lafiya. A diyara bɛɛ ye, a bɛnna bɛɛ ma. Min kɛra Kawujimi ninnu na kunun, a diyara bɛɛ ye. Bacili filɛ, Bacili Kawujimi ye e nɛni yan, ka fɛn bɛɛ kɛ aw la ko 91 mɔgɔw. N ko Mali politicien ɲuguntanfɛn don. Hɔrɔnya kisɛ kelen t'o la. Bacili ni Isa Kawujimi ni Kasum Tapo ninnu de bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi. Ko parce que ale ma place sɔrɔ. Ni ma place sɔrɔ to i ka hɔrɔnya kɔnɔ i ka to i ka dignité kɔnɔ hɛrɛ b'a kɔfɛ mais n'i taara fara jugusago kan i bɛ kɛ jolimango ye tuguni i mago bɛ sa mɔgɔ bɛ ɲugu i la olu m'o de faamuya ça veut dire que fɛn bɛɛ n'a waati don n'Ala y'i da fɛn fɛn kama i bɛ kɛ o de Bacili ninnu filɛ a b'olu kunna k'olu ye kɛlɛ kɛ u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ aw ye kɛlɛ kɛ aw bɛɛ welela yan hali ne yɛrɛ fa Imam Diko sɔrɔdasi ninnu ye coup d'état kɛ o ye mɔgɔ fɔlɔ min gɛrɛ u yɛrɛ la a kɛra Diko de ye sɔrɔdasi ninnu ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ bannen o ye mɔgɔ fɔlɔ min ta k'a k'u ka conseil k'a k'u ka ɲɛmɔgɔ ye Imam Diko de mais u kɛlɛla cogo min na an t'a dɔn an tɛ se k'an da don o la an t'o dɔn sɔrɔdasi ninnu ma kɛ mɔgɔ si ma fisiriwale u y'a ye k'a fɔ aw ta cogo man ɲi aw ta tɛ Mali ko ye i y'a faamuya b'a la u y'aw bila kɛrɛfɛ u bɛ k'u ka baara kɛ u y'a kɛ cogo min fana la o de ɲɛna dɛ ni ninnu tun gɛrɛl'u la bilahi sisan tun bɛ sɔrɔdasi ninnu tun bɛ kɛ buwa ɲɔgɔn ye quoi sɔrɔdasi ninnu y'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ cogo ye bilahi n'o tun ye nin jugusago dama ninnu ta u ka fanga tun tɛ taa yɔrɔ si a tun bɛ kɛ gâteau ye buwa ninnu de ye buwa mago sa o ninnu de ye buwa mago sa Ala ka barika don Asimi na an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini Mali bɛ ka avancer baara bɛ ka kɛ jamana bɛ ka jɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo foyi t'i bɔ yan wa anw de ta ye Mali ye élection tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini ni mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛna élection diyagoya anw kan majorité bɛ Asimi fɛ dɛ Mali bɛɛ b'a kɔ ni ko i b'a kɛlɛ bi fo ni ye Mali bɛɛ ci fo ni ye maliyɛn bɛɛ faga ni dun ye maliyɛn bɛɛ faga i kelen na sigi Mali kunna ye i kelen na to Mali kunna foyi tɛ se ka kɛ Asimi na bi foyi hali satanden a tɛ se ka foyi kɛ Asimi na bi hali Poutine a tɛ se ka foyi kɛ Asimi na bi parce que Mali bɛɛ bɛ Asimi fɛ n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ foyi t'i sɔrɔ n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ nka cɛ hali ni Poutine ye satanden bila k'a bɛna Asimi faga a bɛ segin a yɛrɛ ma Mali bɛɛ b'a fɛ Mali bɛɛ b'a kɔ ne ma mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ Asimi fɛ fo hɔrɔnkolon Ala ka barika don tiɲɛ na Isa Kawujimi a muso bɛ ka digi ni i y'a faamuya b'a la fura tobilen ye muso bɛ ka digi o y'a gosi k'a fan bɛɛ gɔlɔngɔlɔ k'a fan bɛɛ fɛngɛ depuis sɔrɔ muso bɛ ka digi a bɛ kule la muso bolo i ma foyi y'a la fɔlɔ danga safinɛ kunba ye jugusago n bɛ aw bila yan Seydou Sissoko k'i fo k'i waleɲuman dɔn Zeska Mete k'i fo Abdoulaye Samakɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ sira min kan Ala t'a dɔn i ma ye an dusu sumana
an bɛɛ tun tɔɔrɔla arasba ci ninnu kaw jimi ninnu i y'a faamuya wala soya baya ninnu an bɛɛ tun tɔɔrɔlen don mais ala filɛ nin k'an dusu suma ka bɔda kɛ an ye an ka to nin sira kan hɛrɛ don tiɲɛ don an bɛɛ ka to nin sira kan hɛrɛ don c'est à dire que président fɛn fɛn mana na o k'a bila président fɛn fɛn mana na o k'a bila président fɛn fɛn mana na o tɛ se o tuma na an laban bɛ mais ne ma foyi faamu quoi mais nin t'a bila bɛ a t'a bila sini ni min bɛ fɛ k'a ye i b'a ye ni min tɛ fɛ k'a ye i b'a ye nin t'a bila bɛ a t'a bila sini mɔgɔ min mana na tile fila dɔrɔn o k'a bila mɔgɔ min mana na san kelen o k'a bila o tuma an b'an si k'o la an b'an si k'o la nin t'a bila bɛ a t'a bila sini a bɛ se a bɛ se k'aw bɛɛ fo an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup Fofana Solomani k'aw bɛɛ lajɛlen fo